الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مادو سامبا دمبيا من كرا كاوكا لوم دوكو فاتوما فتوا o yɛrɛ de don doko kledu madu doko hananka madu andan benge andan benge do bakari sise koroke parce que bana benge mango toy koroke ko ni legese wili bali aya ayre setu law voilà c'est fin kelim bindigere mbala bi nam setu la o yenka kornay bana enna na du ko ka nye kuma wore bola wa sikatola na make na man nyere ke kornay ali sabi ko kuma ko madu ko modu bo segera ka bo ko ale tunjelo de kanaka mais aya fo photo mina aya photo ko yelema alo ki kletu mala nskile me kana man klobala ala ga ba yelema aya yelema bon nan tlare ba fo ya ganyega akado ba fo ya nyeka potewa kama ko modu ba fo bismillah tabarakallah afo baksi shu koro choko jugu jede baksi don jenya asibadite ma koroni Allah akbar ko baksi dugu minna dendi koroni faye o dugu sigi mandi baksi iye se quoi de ye ni famion dugu mina dente korani faye o mandi o sigi mandi ko dugu chukorobanta o dugu fana sigi mandi chukorobata dugu mina yoro o mainde parce que mo tse ki kunda mo min kan kibita abata akungo fo nyina ne bela jelenye kamai bela jelen woro yite kamai yoro mandi de il va faut baxi fana baxi globala dugu la danta o dugu fana mandi sigu sigira la da kan la da te jamana fen kono nam o jamana o ba kun fe aywa donc ambo wodo fo bakare bidro aya fam ni fam na de ni kana kan ko de ni kuma ni wuli balu de ali solitaire na aywa amba ku jeni munye fo bakare bamanan ko fen kolon ani fen korte kale de fen kolon ani fen koro andi ya yinga sa abe ni difference fu ron kele abafo fen kolon ani fen koro te kele de fen do be se ka ke kura mais ate magonya fen do be se ka ke korolin o korolin o be se ka magonya de ngani ni bla mo ya konna ere la au si san dem se nu na len kuranindu aw me munu be nyanga la ne femba o bolo aw ka sukoni du chete banayati sukoni du chete en diplôme bodi onga o do ti se ka magonya de Allah akbar e ba soro do sigile mbe mo koroba do du ne ko ba to wala ibe tama kata o lu sigere ka hakina nyini afe Allah ay minyi one ka kala ay tama minke one ka kala ni usanga nyoma digem soro ebe don soro de sikatola ayo bismillah karam nek abdullahi nam amba fanga auzu billahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim bi jumae nam abrikalu tlemgoni saba samba fla ani mgoni kili ambe sungalo kalole la bi ami jumana sungalo tleta ani kile ko nek jate anga damni l'indicateur du nouveau akodi aywa dakka dakrunya kile mama jaya de ako parti politique chaman bebi warko kele ko lu kono rofli afo minge ko kalata kanga ke chaman di kono rofli ndubi aywa setu ye dabartu ye kadaka foite uka wagande kono uka moru segere moru tseka ni nyana bo ube mawde segere la bi munu ni olu ye mabawi munu ye nanfolotiku ye munu be fe ka politique barake bebe ki magere udula ele u se ka dɛmɛ sɔrɔ olu fɛ cogo min na walima u bɛ se ko olu ka funisira sɔrɔ cogo min na ayiwa i n'a fɔ fɔlɔ an ka farafinna kɔnɔ an ka farafinna jamana ɲɛma joli kun bɛ bi fɛn bɛ minnu bolo ni kun tiri dama kasi u ye Ablaye i nana kun min na u b'i dɛmɛ u bɛ ɲɛji a ko a kɛnɛya tɛ olu dɔw kɔnɔ bi dɔw yɛrɛ seginna ala ka nɛma kɔnɔ i n'a fɔ bongo sasu gɛlɛya b'ale yɛrɛ kan yarɔ maa tɛ eto kokolon no ki bi nguni ngale ko la ali indicateur kelen kono Mohamed Ali Batili ako sharia kan susura ni Yunusa Yamusa Kamara Meneli akumana no ye mi ye ali indicateur kelen ye kalata don foli katla ka don buluda M5 RP chebaw ko kuma jena de aywa ko wa ko olu ko ni ma jena e kila fo konte o le horonya o ye horonya ni watina kulu dɔw be o kulu sigira olu y'a wajibiya premier ministre Mokhtar Wan kan k'a kɛ walansɛmɛ
ko ka d'a kan dɛmɛ min bɛ ta ka ɲɛsin parti politique ma o kuma selen premier ministre ma k'a y'i sen da o ko kan. Alahu akibaru. Ayiwa nafolo dun ye kɛlɛ yɔrɔ ye. Nafolo ye kɛlɛ yɔrɔ ye. L'indépendant. A kuma na. Ministre min sinin bɛ an ka jamana yɛlɛmakow ma ni ale ni an ka fangaw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mohamed Kulubali a ko sariya kura min bɛ bi ni min bolodalen don yɛlɛma la an ka sariyakisɛba in na ko bi u bɛ taa juin kalo natɔ in na siman ɲɛnako don o baara yɛlɛma min donna constitution kɔnɔ a ko a bɛ yira gouvernement na u ka hakili jagabɔ ɲɔgɔn fɛ yanni a kɛ taa bulonba kɔnɔ yanni a kɛ bila jamana. A donc a dilalen b'u bolo ka ban o kɔrɔ d'o ye. A bɛ komi an n'a ma dilan u kɔni tigɛra a kan k'a fɔ yanni juin cɛ. A bila b'u bolo kuma faamu tuma dɔ la ni ne kɔrɔtara hakilitigi b'a faamu. A bila tiɲɛ la kɔni tiɲɛ nin ko in ko caman yɛrɛ kɛra min ye hali karata bolodalen na ko référendum o bolodara ka ban octobre kalo tile 31 mais o mana bɔ yen ko min ye référendum yɛrɛ ye constitutionnel ye n'o ye jamanadenw welelen o yɛlɛmaw kunna ko hakilinan di ko yan'o cɛ juin kalo natɔ in na o ko bɛ yira gouvernement la. Ayiwa. Abla ni waati na maa dɔw tun bɛ fɛ ka wulikajɔ kɛ ka taa EDM ɲɛmaso yɛrɛ dalala la ka yira k'a fɔ ko courant sagonsagoni yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'o tɛ olu fɛ koyi. Ko an y'an ka wari sara jɛ i yɛlɛn ko so an b'a fɔ dibi. O de tun y'o slogan ye. O tun y'o ka slogan ye. Nka Bamako gouverneur o tun man jɛ ne nin taama in ye. Yɔrɔ ni fanga ko sira bɛ bɔ i kun cɛ ma mun b'a fɛrɛ cili ma n'o tɛ a bɛ bɔ dɛ. O la sa mɔgɔ tɛ ni la fana b'a sago kɛ. Lakana tigilamaw olu kɔni ma jɛ n'a ye wa i k'a dɔn ko u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. Naamu. Ablaye directrice min bɛ relation extérieure la ACR tɔgɔ la Sahel jamana olu ka magwɛni ACR maaw fɛ ka maa minnu n'olu degunna lakanabaliya yɛrɛ o kɔlɔlɔ yɛrɛ ma a ko bi ko tiɲɛ la k'a gɛlɛyara. A gɛlɛyara ale yɛrɛ ko ten. A ko a gɛlɛyara dɛ. Yo. Ko ni an ma ɲɔgɔn magwɛn a ko a laban ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɔlɔnda la ko dɔw bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ dɛ. Alahu akibaru. Dɔw bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ. Ayiwa. N'a tigi binna o kɔni jimi ma taa minɛ tuguni. A jimi n'o ta mɛ i bolo sanfɛ ka jigin kɔlɔn kɔnɔ. O fana tɛ ɲumanama ye dɛ. Siga t'o la. Le Sphinx. Sphinx kumana. A ko di. Min Amadu Haya Sanogo k'a lahala ye ko ale ni George Floyd min kɛra Amérique jamana kɔnɔ n'o ye ni Américain surasi dɔ polisi dɔ ye maafinman dɔ k'i sen dɛrɛ o kan kan fo ka taa se a se. Fo fiɲɛ minɛ la k'a fa. Fo ka fiɲɛ tigɛ a la. Ko sariyatigiw y'o baara kɛ kɛcogo min na ko Mali kun kan ka Amadu Haya Sanogo fana ta kɛ o kɛcogo la. Ko nka anw fɛ yan nɔ wagɛya ni musalaka Ablaye ko hakili k'a fɔ jamana bɛ jɔ o de kan. Jamana tɛ jɔ musalaka kan. A tɛ jɔ musalaka kan dɛ. Ni nanzara surasi polisi min ye nin mɔ bɛɛ kun jɔrɔlen don n'a sɔrɔ nanzaraw na u ka cɛba in nabila nka min ye sɛ woloma ye Amérique jamana kɔnɔ o de ye laada ye nka u ye cɛ in nabila dɛ san 40 ko i n'o kaso kɛ hali da tɛ don i ka kuma la. Ale bɛ san 40 kɛlɛ la san 40 san 81 n'a kɔrɔla da bɔ kɛlɛ. Ayiwa a bɛ joli la bi. San 40 kɛlɛ. Ni san 40 dira ma. Baara tiɲɛna bolo. O a b'a ka siju to kɛ sara. Ablaye. Naam. Nin waati na min ye agence de gestion immobilière ye. Ko Mamadu Cɛni Konate. Ale ka kuma de bɛ yan nɔ. Cɛni ani min ni baara bɛ kɛ tilennenya kɔnɔna la. Nka min ye an ka journaliste ninnu ye. U taara daga sigi bi agence de gestion immobilière dalala yɛrɛ la fɛn bɛ ka a kɔnɔ u tɛ ka tɛmɛ dakun foyi kan u bɛ k'a bɛɛ jateminɛ min kan ka ɲɛfɔ aw bɛ ɲɛfɔ dɛ Mamadu Cɛni PDG min ye nin ye ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a fana a tile kɛ. Ayiwa. Ablaye. Nin de ye kuma yɛrɛ kolomayɔrɔ ye sɔgɔmada na Sphinx fɛ. N'i y'o bila nouvelle b'a la wa? Min b'a la lieutenant colonel Ablaye Mayiga session inaugurale min kɛra ko kulu fɛ kulu min na ale sigire référendum baaraw bɛɛ lajɛlen baara la yanni don dɔ cɛ ani kalata ko kumaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ani o comité de pilotage maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu ministre ma a ma yira ni kuma ye koyi a ko ni
an ma ni élection in n'a ma kɛ a kɛcogo ɲuman na ka kɛ bɛɛ sago ye jɛlenya kɔnɔna la namara foyi t'a la jaabi min mana bɔ o kɛ bɛɛ sago ye ko ni a gɛlɛya bɔra nin na ko sini tɛ an ka jamana ye dɛ ko sini t'an ye kuma banna ko sini t'an ye Ablaye nin waati in na sini b'an ye de sini t'olu de sini t'olu n'u de m'a kɛ ka ɲa an b'a fɔ a bɛ kɔlɔlɔ bɛ se olu de ma an kɔni b'u filɛ sini kɔni b'anw ye ayiwa bisimila tɛ maa kelen ta ye dɛ c'est mɔgɔ kelen ta tɛ mais Mali ni Allemagne jamana cɛ baarakɛɲɔgɔn min b'a ani ɲɔgɔn cɛ ko sɔrɔdasi Allemagne cɛ 600 olu bɛna bila ka na Mali la nɔ i n'a fɔ EITM o y'a boloda cogo min na Ablaye min muguni kisɛ ci ye janfa min taara ka ɲɛsin force takuba cɛbaw ma Menaka k'a kɛra sababu yɛrɛ ye janfa mugu o cira maaw senkɔrɔ maa 7 olu joginna nka joginda in a man bon kosɛbɛ minnu joginna nin na o ye cɛbaw ye minnu bilara ka na Suède jamana yɛrɛ tɔgɔ la Ablaye Front Social jamana yɛrɛ ka basigibaliya ani hakɛw ɲinini section centrale de min bɛ commerce tɔgɔ la ale fana kɔngɔmalen bɛ baarabila la Nuhu Sidibe secrétaire général min bɛ section syndicale commerce tɔgɔ la a ye assemblée générale dɔ kotigiya kɛ kunun min bɛ se ka to u ka laɲiniw ye mun ye tuma min na u ye saraŋanali kɛ faamaw la u ye dantigɛli kɛ u ka tɔndenw ni kunnafonidilaw ɲɛna le soir de Bamako Wula a ko di Rasbach a bilalen kɔ tuma min na ko a ye baarakɛɲɔgɔnya ni gono min tɛmɛna ni maa dɔw cɛ a ko k'ale na ale na don o gundow kɔnɔ dɛ a b'a ni Mamu Diko o de cɛ fo ka dantigɛliw bɛɛ kɛ san 2015 ka na san 2019 na o tun bɛ lajɛli min kɛ Léotal fɛ a ye o dantigɛ k'a fɔ ko 2 millions tun bɛ d'o ma don ko don kalo o kalo ko Bobo Cissé nana min kɛ o talen ka kɛ premier ministre ye k'a bɔra 2 millions la 8 millions de tun bɛ di Imam Mamu Diko ma kalo o kalo 8 millions nin kɔni ye dantigɛliw ye Arajiba Seɲa dɔ a bɛ fɛ ko digira la cogo min na a bɛ fɛ k'i tasarana bere ta ka ɲɔgɔn manɔgɔ ani minnu de la ka baara kɛ ka kɔn dɔn ye tasara bere o ye fiɲɛtɛ bere ye dɛ o ye fiɲɛtɛ bere ye Ablaye Choguel Kokala Mayiga a ye transition faamaw a y'u tulo lasɔmi dɛ a ko k'a fɔ de ko an b'an sigi k'aw lajɛ ko daminɛ an bɛ se k'a fɔ aw tantan wulinin don aw ye dunan ye faamaya baaraw la politiki baaraw la an bɛ se ka aw lajɛ ka aw ka ko lajɛ ji ɲuman donna ka aw mago to k'an mago toli kɔni ko dan bɛ aw la dɛ ko min ye an sigi ka aw lajɛ a ko o waati o tɛmɛna sa min ye nin waati in na yɛlɛma min ni a bɛ kɛ wulikajɔ ye jamana kɔnɔ jamanadenw fɛ ko tuma sera ko ka d'a kan sigili ka ɲɔgɔn ma filɛ ko tuma tɛmɛna n'olu olu dun ɲɛ b'a la ka fɔ foyi ma yɛlɛma o de ye kuma yɛrɛ ye Ablaye ne ni kuma kolomayɔrɔ yɛrɛ sɔrɔdema ko ye min fɔ ayiwa ne jumɛn Mali tribune ayiwa jɔn de bɛ tribune kan min bɛ tribune kan Idriss Déby Itno ala ka hinɛ la a da yɔrɔ bi de o bɛna taa n'a ye saya bɛ dɛ saya bɛ kɛ non ni sunɔgɔ ye tiɲɛ saya ye tiɲɛ Ablaye ko sisan Sahel ko a ko dibilen don mɔgɔ t'a dɔn a ko bɛ taa laban min yɛrɛ ma siga yɛrɛ t'a la Idriss Déby ntanyali ye min ye nin ye ko bi mɔgɔ bɛ se ka Sahel jamanaw ni Chad jamana kɛlɛkɛcɛw de kun jɔyɔrɔ kun ka bon a ko la kosɛbɛ mɔgɔ bɛ se k'a y'i yɛrɛ ɲininka nin kɔfalen bɛna kɛ mun ye Sahel jamanaw fɛ sa bɛɛ ka jɔ i cɛ jɔyɔrɔ la mais ale yɛrɛ de ye Idriss Déby jadisiw ka ko a kun y'ale nikan ko da nungɔnsi yɛrɛ de kun don a ye jadisi ko in a y'a ka a fɛ ko ye fo k'a ka jamanadenw kɛlɛkɛcɛw k'olu don nin donda in na hali n'u bɛ to u bɛ to ale den dɔ de la ka to Mali ko in na siga t'o la ale yɛrɛ ma to a la ale de to yen fila la nin o ko kelen na nin fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ dugukolo ko la Ntegedo Ɲare ani Sirakɔrɔ Ɲare
ne a ma se ka ɲɛnabɔ nin tɔgɔ in na tan fo ka taa kɛ mugu ni kisɛci ye ɲɔgɔn na ntolaku tali ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ sigida maa minnu ni ala de y'olu kɛ kelen ye dugukoloko de kelen bɛ ka olu fɔ ɲɔgɔn kɔ nin tɔgɔ in na faso kun kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ko faso ma kuma dɛ ayiwa faso da dennen don a ko la Ablaye nam an ka kunnafoni gunga ko ala kɛ hinɛ yaya la dɛ yaya Sangare Siribe yaya Siribe o jɔn ko nin kun ye sɛbɛnnikɛla de ye sɛbɛnnikɛla kun don maa dɔ fɛnɛ min ni a ka mɔgɔya sigiɲɔgɔnw ani alimaminakaw olu y'a fɔ k'a fɔ fo ka a bɔgɔrɔ dɔn maa don a kɛra l'essor la o a ye baara kɛ yen nɔ maa fɛnɛ don min ni a bɔlenkura don Urumani a y'a ka kalan kɛ yen nɔ ayiwa a ye sɛbɛnninw bɛɛ kɛ indépendant ninnu bɛɛ kɔnɔ ani 22 septembre na bi Mali aujourd'hui ABH a kun bɛ kɔnɔ Sirabanka Kasara o dɔ y'a sɔrɔ o taara laban ABC ma min y'a yɔrɔ janya sɛbɛnni yɛrɛ la wa saya yɛrɛ kelen kabini tarata u taara n'a ye a dayɔrɔ la Kati dugu min ni a kɛra o fɛ a ma Kati falen foyi la ala kɛ hinɛ yala Alexis Karambiri de ka kuma kɛra nin tubarkalla an b'a kuncɛ ni Mali d'aujourd'hui ko Kolon mais son excellence Bokari Siribe ni ko ma Kolon a ye lasigidenya min kɛ Mali tɔgɔ la Abu Dhabi ko bɛɛ lajɛlen ko an famana ni ɲɔgɔn ambassadeur ma a ka jamana a ma foyi falen Mali ko la bi a bɛ sɔn ka sigi faso kɔnɔ ayiwa tubarkalla Ablaye Cour de justice CEDEAO sariya min kan ka tɛmɛ Cissé technologie ani Mali cɛ a ko o kube o bɛ daminɛ ntɛnɛn natɔ in na a Abuja Ablaye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin de ye an b'a kuncɛ n'o ye an b'a kuncɛ ne nin waati sera ka ban mɛ e ko Bakari m'a fɔ ka ɲa dakuruɲa kelen fɔ Bakari ye dɔrɔn mais ne ko n ko fɛngɛ nana ne ɲɛna Modibo Keyita mais mɔgɔ bɛ se ka ne sɔsɔ o la wa Bakari b'a fɛ ka n ko ne y'an sigibaga di kuma banna o fɔlɔ ye ne bɔɲɔgɔnw camanba de bɛ ɲɛnamaya la bi Bamakɔ mɔgɔ tɛra bɛ se k'o sɛbɛn a yɛrɛ terikɛ ko k'a fo parce que i taara sukaro di ka tila ka wari d'a kan Bayilasi ko k'i fo parce que a ko n kana kɛ dala kuma ko n k'a fɔ radio la bɛɛ ka mɛn i ni ce ko san o san ala kana i dɛsɛ nin na ko wa san o san i ka baara don bien n ba yi dalen filɛ sigilen filɛ nene ko nene ne ye nin ye n ko ne n ba ye balontan na kuma banna ne y'o fɔ ye sisan ne n ba ye gardien de but ya la joliba kɔfɛ équipe nationale fɛnɛ kɔfɛ ça c'était dans les années 60 60 a sɔrɔ Bakary tɛ diɲɛ dɔn e se k'a fɔ ne ma ko a fɔra mais 59 60 ko Modibo bɔra fɛngɛ la ko an y'o kunbɛn ko sanji kɔrɔ e b'a fɔ ko ne taara n'o ye ko u taara n'o ye lycée technique la wa mais an bɔra gare de la dɔrɔn an ye Modibo sɛnsɛn ka na mairie de la n ka kɛra mairie de la kuma banna Modibo yɛrɛ kuma min fɔ a donni kama ne hakili tɛ kuma in yɛrɛ la n kɔni hakili b'a la dɔrɔn an y'an sɛnsɛn ka na mairie la sanji kɔrɔ wagon minnu nana n'a ye a bɛɛ lajɛlen Mali drapeau de b'a bɛɛ kan a kɛra fitiri magɔn waati ni ne y'o fɔ ni e nana o kɛ kɛlɛ in ko wa k'a ko u nana Modibo sɛnsɛn ko taa n'o ye lycée technique la ne ma lycée technique indépendant de fɔra yɔrɔ la indépendant de fɔra yɔrɔ la indépendant de fɔra waati la mais a tɛ lakali la a segin dɛgɛ ne ko a ma an tilalen ko Modibo ko dogo n ko hali de Gaulle 57 de Gaulle nana y'a ye 57 53 n ko n y'o ye yan i ko i y'o fana kɛ kɛlɛ in bolo parce que ne tɛgɛ kun bɛ n fa de bolo o dɔnni kama Bakary y'a mɛn Bakary y'a mɛn c'était entre l'Assemblée nationale et le Rio a dɔnni kama Rio tɛ les 7 villages bi voilà u kun kɛlen bɛ ka o y'a kɛ les 7 villages bi voilà an b'a dɔn Selimaso Rio voilà tulonkɛ yɔrɔ de kun don Selimaso don voilà yan'a kɛ Selimaso ye Allahu Akbar awɔ a kɛra ne y'a sɔrɔ Selimaso de la tulonkɛ yɔrɔ kun don Bakary yɛrɛ m'o ye tulonkɛ yɔrɔ kun don Prestar nɛgɛso feere yɔrɔ a nana laban ka k'o ye ka na laban ka kɛ Selimaso ye après u y'a feere Bakɔrɔma ka feere Bakɔrɔma a ka ɲi non a ka ɲi kana foyi k'a fɔ ko fɛn kɛra ɲɛna i sigilen filɛ n tɔnkɔrɔ ka o kɛ n bɔ ko ba ye a ka ɲi Dumbuya awa Dite kan bɛ n bɛnkɛ n'Ala sɔnna ma